ni sanga kofɔlen na ka fara lamɛnbagaw kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ko renouveau matin kɛnɛ sigira. Renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira bi ye araba ye mai kalo tile 25 san 2022 fɛn bɛ tali kɛ bi arabadonya na ni o bɛ mai kalo tile 25 kofɔ o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen farafina tɔgɔ la o kama an bɛ farafinden bɛɛ lajɛlen fo ka farafina bɛɛ lajɛlen fo soli ka wuli kɛbagaw an ka foli bɛ aw ye ka kɛɲɛ ni bi don in kama ye fɛn bɛ tali kɛ baarakɛla caman na olu kɔni bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la bi o kama an bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo aw minnu sɔgɔlen don an na aw ka sokɔnɔnaw la minnu fana ka bi chômelen tɛ ni olu bɛ u ka baarayɔrɔ la an ka foli bɛ olu bɛɛ lajɛlen ye lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲina aw fɛnɛ kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ segu an bɛ segu n'a lamini ka foli kɛ radio bɛnkan ka bɔ kɛrɛwani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyila radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwulini radio dame ka bɔ bɔrɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio ciba fm ka bɔ kati falajɛ radio nema fm ka bɔ kasaro radio tolérance ka bɔ mopti radio miracle fm ka bɔ buguni radio kusata 2 ka bɔ jalakɔrɔbugu radio altakadum ka bɔ sikaso site internet mali bamada ka bɔ faransi radio mamelon ka bɔ kebila ka fara tamani kan an ma ɲinɛ an ka abonné kelen-kelenna kɔ maa minnu sɔgɔlen don an n'an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ o ye renouveau fm renouveau télépage an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye an ka dibila baarakɛbagaw an ka foli bɛ u ye labɛnw sigira sen kan an bɛna don kunnafoniyaw olu kɔnɔna la amadu el kunare labɛnw sabatilen don ka fara isa kaba sidibe kan ani fanta tomota an bɛna don kibaruyaw kɔnɔna la amadu i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma fanta tomota a bɛ cogo di denbaya ka kɛnɛ bi ye araba ye dɔgɔkun bɛ k'i sɛnsɛn don ka teli heure ka teli wagati ka teli a bɛ cogo di ala ka tanu jidi waati teli a bɛɛ dulonnen don i b'a sɔrɔ ne sigilen don classe kɔnɔ ko lɛrɛ i bɛ sɔrɔ heure kelen ka ja nka n'i taara yɔrɔ dɔw fana na heure kelen bɛ k'i kɔrɔ fiye k'u ye peut-être que n'i bɛ wari ɲini yɔrɔ la heure bɛ se ka heure bɛ surunya i ɲɛkɔrɔ a ko kɔni y'o ye bɛɛ bɛ se k'i réfléchir heure bɛ yɔrɔ mun na ni heure yɛrɛ amadu n'i bɛ wari ɲini yɔrɔ la heure ka dɔgɔ a banna tabarikala bi ye araba ye n y'a f'i ye bamanan na araba y'a ta dama don ye don min bɛ yen ni ani don tɔw bɔlen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ i b'a ye k'a fɔ araba dɔw fɛ bamananya ma bɔ a ɲɛ ma koli tɛ araba dɔw fɛ san araba laban wa araba dɔw bɛ yen amadu donc don dɔw dalen don kɛrɛnkɛrɛnnen na ala bolo ji tɛ da bunadamaden bolo kan don minnu na ala y'a dan nka hadamadenw o ye bamananw ka laada de sigilen yan bamananya laada dɔ de y'o ye araba dɔw fɛ an ni koli so tɛ ɲɔgɔn ye dɔw bɛ na don cɛminɛnw na o bɛɛ f'i ye donc k'a fɔ o bɛɛ ma f'i ye ayisa amadu n'i tɛ fɛn dɔn i bɛ ɲininkali kɛ i komi ne t'a dɔn ne t'aw ka bamanan laadaw dɔn n bɛ fɛ ka to ka dɔɔni fɔ n ye ne ye min f'i ɲɛna n ko bamanan na araba dɔw bɛ yen an ni koli so tɛ ɲɔgɔn ye o dɔw fana m'u da o arabaw b'u damana araba tɔw fana cɛ j'espère qu'il kora bi o si ma f'i ye parce que i bɛ k'i den ka kuma fɔ ne fɛrɛ la ne m'a faamuya de ɲininkali de don o kuma i hakili to nin na i k'o fara jate kan jɔn k'a fɔ ten ni confiance ser'i la a tɔ na ɲɛ f'i ye sigi mɛnna senna ten dɛ bi an ka taa dɔɔni dɔɔni don tagalen ɲɛfɛ danayaw bɛ da an nana tuguni ko dugubila ka fisa laada wuli ye a ma bɔ cogo o cogo dugu ma jan an fana ka foro fɔlɔ ye yan ye hali ni y'a sɔrɔ ni a mana ban a tɔ sa a tɔ bɛ ɲɛ a tɔ bɛ kɔfɛ amadu ko bi ye mai kalo tile 25 ye ko bi ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Afrique tɔgɔ la o ye journée de l'Afrique farafina farafinw sɛgɛnna sa dɛ an sɛgɛnna fɛrɛ ka kɛ ni a fɔ waati ma se an lafiya wagati ka se ten nka an ka lafiya gɛlɛya b'an yɛrɛ bolo sabula ŋaniyaw de tɛ kelen ye kosɛbɛ ŋaniyaw tɛ kelen ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ lafiya ka na an ka fɛrɛ kɛ an bɛ ko la an k'an janto ŋaniya in de la kosɛbɛ an farafinna an ka hɛrɛw kɛ ni ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn kan misaliya yɛrɛ fɔlɔ ye hali yɛrɛ nagakɔrɔ i b'a ye baara yɔrɔw la an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn kili tigɛ an yɛrɛ dama de ka jugu ɲɔgɔn ma donc a ka gɛlɛn maa a yɛrɛ a fɔ de ni basa don dɔ ye koko la koko pɛrɛnna nka n'i ko i bɛ fɛ ka diɲɛ yɛrɛ dɔn ka farafinna dɔn i b'a daminɛ i yɛrɛ nagakɔrɔla la fɔlɔ baara yɔrɔ la an yɛrɛ dama bɛ mun kɛ ɲɔgɔn na nka sigi teri kɔnɔ an bɛ mun kɛ ɲɔgɔn na jɛ kɔnɔ an yɛrɛ dama bɛ mun kɛ ɲɔgɔn na donc an bɛ k'an yɛrɛ bɔ de ka di ka ɲɔgɔn bɔ ka di ka ɲɔgɔn dingɛ tigɛ ɲɔgɔn ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ
o tumala k'an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen ye ni ala sɔnna ma an bɛ an sago sɔrɔ an bɛ sebaya sɔrɔ juguw kan fɛn min bɛ tali kɛ don kibaru la sɔɔni sɔɔni i bɛna a dayɛlɛ kanubaga jamakulu yanni o cɛ an bɛ bakuruba da kanubagaw tulo kan isa kabasidi bɛ bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye bi kumasi min kan o de bɛ tali kɛ ko accorder c'est violent o kɔrɔ jumɛn an y'a suganti kun jumɛn kama ni anw ka bi walawalali babu ye anw ka bi ma welelen o ye Seku Tunkara le politologue de New York i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogoya min na kunu fɛn bɛ tali kɛ politologue la Seku Tunkara ale kɔni ye video dɔ kɛ o video kunkan kuma a cayara kosɛbɛ o la k'a ko dun kɛra cogo di video kɛkun ye jumɛn ye ko mɛn dan ye mɛntigila ye anw ka bi ma welelen o ye Seku Tunkara yɛrɛ ye Ami Baba Sise kunnafonidila don ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ fɛn min kɔni bɛ tali kɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko rectification de la transition ni o bɛ tali kɛ yɛlɛma bundonna transition fanga tagabolo la fɔ cogoya wɛrɛ la fɛn bɛ tali kɛ bandaw ka fanga la dankari la o la an donna Asimi fanga kɔnɔna la o la ani Ami Baba Sise bɛna kuma o kan bi jɛmukan in kɔnɔna la Sori Ibrahim Diallo fɛnɛ bɛ bisimila taa ni ka segin kibaruyaw olu kɔnɔna la sɔgɔmada in na kɛnɛya kunnafoni o bɛ tali kɛ bana la a bɛ fɔ fɛn min ma ko hémophilie Dr Diallo ale bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan anw ka don fɔli duman o bɛ yan nɔ ka lase aw ma fɛn min bɛ tali kɛ kunnafoni di gafew ɲɛ fura fɔlɔ laseliw la aw tɛ nana olu sɔrɔ bi sabula bi tɛ baara bi chômelen don wagati bolo da cogo ni o ye météo ye aw tɛ nana o fɛnɛ sɔrɔ sabula météo maaw olu tɛ baara kɛ bi donc kibaru bɛna lase aw ma Amadou El Konare fɛ sɔɔni sɔɔni ko don mɛna baara tagabolo don Amadu sanga ye 22 sɔrɔ nɛgɛ kaɲɛ 7 sanfɛ mais sira di ma i ka don kibaru dayɛlɛ o 27 normalement o kan ka sɔrɔ Kayi o bɛ Kulikoro o bɛ Sikaso o bɛ Segu o bɛ Mopti Gawo ka taa Tɔnbukutu o bɛ ka dɔn k'a fɔ Tawudenikaw fɛ ani Menaka ka na Joyila ka taa Nara ani ka munumunu ka taa Kitakaw fɛ ani min ye ka dɔn Banikɔ mara la nin bɛɛ ye marabolo ye Mali kɔnɔ bi ni danaya kurayara olu kan olu de b'a la ka jamana mara baara kɛ wa waati kelen min fɔra a bɛ Kati kaw olu fɛ yen Kati quartier 13 n'a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen na a ye aw bisimila maa caman kɔni bɛ ka gɔrɔndɔ dɔw yɛrɛ bɛ birifini jukɔrɔ nisɔndiya kelen min bɛ dɔw la bi o ye k'a fɔ ko biti baara kuma k'a sabu kɛ u bɛna fa sunan nɔ dɔw yɛrɛ bɛ cɛw sigiw bɛna ɲɛ sɔrɔ bi kosɛbɛ gɛrɛndaw la kumaw bɛ maana aw bɛɛ ni ce ka kɛ ni aw ka ŋaniya ye a ye aw bisimila bi kibaruyaw la ko bi ye don ye min tɛna baara jamana yɛrɛ ka sariyaw kɔnɔna la a bɛ tali kɛ farafinna cogoya don la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ ko ni yɛlɛma ma don kow la min ye juin kalo tile 4 nata CEDEAO tun ye jɛrɛ min bɔ a jɔ a kɔrɔ ko jɛrɛ bilara teliyala o kan wa maliden jigi b'a kan kibaruya minnu bɛ dogo la ko a dɔ bɛ dɔ la Mali ka gɛrɛndɛ bɛ sɔn ka wuli a kɔnɔ a kun bolodalen don fɔlɔ nka jatew firikira maaw jigi b'a kan jatew tɛna ɲaami nata in na an bɛna sigi k'a lajɛ ko ma tigɛ da min na kibaruya na di jamanakuntigi Asimi Goyita ye san 1 sɔrɔ sabula hakilina jiginna bandaw ka prerogative bɔsira la n'o ye ko dulokiba min b'i kana n'o b'i kɛ Mali jamanakuntigi ye ko dulokiba bɔ k'a da o kɛra mɛ kalo tile 24 san 2021 ka o dulokiba kuraw di Asimi ma san 1 tɛmɛna kow bɛ danga jumɛn na jamanaden dɔw bɛna kuma ɲɛ o la bi sɔgɔmada in na an ka don o kibaru ale kɛnɛ kan min ye k'a dɔn jɛrɛjɛkulu dɔ bɛ o ko min ma ko Fondation Friedrich Ebert Stiftung ale fana ye gafe dɔ bɔ ka malidenw da sumusumu ko caman ko faranjɔrɔ fanga ko a mobiliba boli k'a ka di an bɛna kuma jamanaden dɔw hakilina ka olu la min ye k'a dɔn finitigilakaw ye wulikajɔ minnu kɛ nin waati ninnu kɔnɔ jaabi dɔw sɔrɔla ka banmanci jɛkulu dɔw daba ci ka tɛgɛ da dɔw kan ka dɔw jolo kari min ye Mali finitigiw morali bɛ cogo di kɛlɛ gun kan an sera ka i k'a dɔn kɛlɛbolo ɲɛma dɔw lasɔrɔ an bɛna olu ka hakilina dɔw lase aw ma bi sɔgɔmada in na an ka don kibaru ale kɛnɛ kan sakan kɛra 25 ye coyi nɛgɛ ɲɛ 7 kan Kalifabugu Jefali Ɲamana ani k'a dɔn Bama NID olu bɛ Ciba commune na waati kelen bɛ bɔ a la a bɛ Cɛsiribugu a bɛ Jiburu la o bɛ Jisumalenkaw fɛ fo ka taa Wɔlɔni aw y'aw bisimila kibaruyaw da yɛlɛ la
koni yelemama do cogo la ko Mali ni CEDEAO hakilinaw bi sɔn ka kɛ kelen ye nin ye kibaruya ye min walankatala kunu kosɛbɛ kibaruya dila dɔw ni i k'a dɔn hakili jagabɔ ni politiki matarafa jateminɛba maa dɔw fɛ a bɛ tali kɛ mun na hakilina jiginna min ye mɛ kalo tile 20 ani dɔmɔdɔ in kɔnɔna la min ye CEDEAO tun kan ka jɛrɛ kɛ jɛrɛ min tun bɛna kuma kosɛbɛ Mali Burkina ani Laginɛ faga a sugu ka bin min kɛra o jamanaw kɔnɔ olu ka koɲɛw kanna na k'a ka kɛ ni ɲɔgɔnfaamubaliya dɔw ye ani k'a dɔn CEDEAO jamana faamaw yɛrɛ hakilinaw kɛbaliya ye kelen ye jɛrɛ bɔra a jɔ a kɔrɔ sabula Mali kɛlen ka a ka sɔrɔnadonni jigiyaminɛ sigi Togokaw ka jamana ɲɛma kɔrɔ kɔni ye dongabɔ dɔw kɛ minnu yɛrɛ la ni Kolowarekaw ka masakɛ ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye mun kɛra sababu ye ka se ka kuma ɲɔgɔnya galabu kuraya ko kura CEDEAO yɛrɛ jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ hakilinaw ma se ka kɛ kelen ye sabula Mali ye laɲini min kɛ ni a mago bɛ kalo hakɛ min na an ka to an ye u ka baaraw kɛ o kɔnɔ CEDEAO jamana faama dɔw tun ka hakilina sɔnna o ma nka dɔw ma sɔn o ma o kɔfɛ fana CEDEAO yɛrɛ ye kalo hakɛ min fɔ u yɛrɛ dama ma se ka bɛn o la cogo si la sabula dɔw ko kalo ka da 16 la dɔw ko 18 u tora o dongabɔ la fɔ hakilinaw ma se ka kɛ kelen ye o kuma Somé ani Burkinakaw fɛ ka se Laginɛ hakilina minnu bɛ yen u ma se ka ɲɔgɔn faamu cogo si la o kama baaraw bɔra u jɔ a kɔrɔ hali ni y'a sɔrɔ a donni kama u ma se ka lakika di maaw ma a bɛ se ka kalaturu min na nka min ye kibaruya sɔgɔbɛli ɲinini na a yira k'a fɔ ɲɔgɔn faamubaliya yɛrɛ donna CEDEAO jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ nka o kɛ na kɛ ka bɛɛ kelen ka tuguni o kama juin kalo min bɛna jɔ sisan dani na o tile 4 k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO bɛna jɛrɛ kɛ jɛrɛ min kɔni na u bɛna kuma Mali ani Laginɛ ni Burkina koɲɛw kan nka maa caman ka jatela kaba ko o kibaruya duman min sɔn ka sɔrɔ o la sabula dɔ kɛn bɛ dongabɔ la a ko kanna na Umaru Koyita Renouveau jamajɛkuru tɔgɔ la ale bɛ walawalali dɔw kɛ an k'a lajɛ. Farafina wuruduganfa jamanaw ka tɔn ni o ye CEDEAO ye a yirala k'a fɔ olu ka ɲɔgɔn dalajɛ min kun kan ka kɛ mɛ kalo tile 21 ni o ye sommet extraordinaire ye Ganakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko o bɔra a ma ka tɛmɛ ni an ye kunnafoniya minnu sɔrɔ an baarakɛ ɲɔgɔn Nouvelle Horizon mɔgɔw fɛ u y'a jira k'a fɔ ko donkura min ni nin ɲɔgɔn dalajɛ in kan ka kɛ ko o bilala juin kalo tile 4 na fo ni ko wɛrɛ bɔra a kɔnɔna na waati labanw na hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ nin ɲɔgɔn dalajɛ in a yirala k'a fɔ ko a dabɔlen don Guinée Conakry Burkina Faso ani Mali kunnafoniya minnu kɔni bɛna bɔ nin ɲɔgɔn dalajɛ in hukumu kɔnɔna na a nafa bɛna bonya kosɛbɛ anw ka jamana ma ni embargo yɛrɛ sigilen don anw ka jamana da la CEDEAO ani UEMOA fɛ a bɛ ɲini ka waati damadɔɔni bɔ gɛlɛyaw kɔni bɛ ka na Mali kɔnɔna na hali ni o y'a sɔrɔ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw olu kɔni tun y'a jira k'a fɔ ko baara bɛɛ lajɛlen bɛna bila sen kan walasa ka se ka embargo gɛlɛyaw kunbɛn bi na gɛlɛya caman bɛ an ka jamana kan fɛn min ye Banque mondiale ye a yirala k'a fɔ ko olu kɔni tun ye danganiya tigɛ k'a fɔ ko olu n'u ka sɔrɔdabolow datugu ni ɲɛma sɔrɔ embargo la nin jɔku laban ninnu kɔnɔna na ka tɛmɛ ni kunnafoni laban minnu sɔrɔla a yirala k'a fɔ ko bɛn sira kɔni bɔlen don Mali ani CEDEAO cɛ walasa bɛnkan ka se ka sɔrɔ transition dɔ bɛ se ka fara ale kundala kan cogo min na ni dɔw yɛrɛ a yira k'a fɔ k'a bɛ taa kalo 16 walima kalo 18 olu ɲɔgɔnna kɔnɔna na wa ko a waleyaw kɔnɔna na ko gouvernement kura bɛ sɔn ka sigi n'an b'a fɔ min ma gouvernement de mission. Umaru Koyita Renouveau don kibaru kɔnɔ an y'a fɔ ten jamanakuntigi Asimi Goita ye san 1 sɔrɔ Mali yɛrɛ jamana ɲɛmaaya na kabula min ye mɛ kalo tile 24 san 2021 doni kɔni kama min ye k'a dɔn jamana faamaw ye kuma kɔni don ka laselilikɛla dɔw da waati commandant Baba Sise u ye ɲɛfɔli caman kɛ malidenw ye k'a fɔ ko ka kɛ ni bandaw bɔli ye transition hakilina kuntilennaw kɔnɔ ko faga min tun bɛ a bolo n'o b'a yamaruya ka kɛ Mali jamana faama ye k'o bɔsira la o kuma ko misi ma pan misibirila kunna a bɛ kɛ cɛ sosonin ye bandaw ka faga bɔsira o cogoya la ka sin k'a bɛɛ lajɛlen bɔrɔ ta k'a di Asimi Goita ma o ni bi cɛ san 1 sɔrɔ Asimi ka san 1 Mali kunna malidenw ɲɛ bɛ a la cogo di Renouveau ka sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ maliden hakilina kɛlɛ 2 ye jamana fankelen ko Asimi sababu la ko jamana kɛlen don k'a ka danbe sɔrɔ wa Mali finitigilakaw kɔni gɛlɛn don ka sanayɛlɛ sɛbɛkɔrɔ sɔrɔ ko misaliya kɔni bɛ wulikajɔ minnu bɛ wa jɛma b'a la k'an bonya minɛ ko ani sɔrɔdasiw ka galabu o ko nasaratigɛ la Mali fankelen dɔw fana y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn Asimi fanga ni san 1 kɔnɔ ko fanga kɛra dɛngɛrɛnɛ sigi ye maaw da la kuma kana bilali ko o kɔni paraw bilara o la wa a kɛra sababu ye ka Mali kɛ gɔn kelenna bila ye k'an fara ka bɔ jɛman na wa ko gɛlɛya yɛrɛ ye kulusimuguba don maliden hakilina minnu sɔrɔla o kɔni ye nin 2 ye kosɛbɛ mɛntigila ye mɛnni kɔda ye maa damadɔ minnu sɔrɔla olu y'u ka hakilinaw di Maliki Jalo ka kuma kalama la an k'u lamɛn.
bi ni nunu ye fin réussi munun be ambi munun nana kabini 24 mai 2021 ce que au moins u ye malien ya ke horonya ye u ye horonya sigi malien ma u ye malien ka dambe sigaw bi hali ni ye kɛra malien munun tlobana ni munun ɲɛ banna sisan olu b'a se ka siriya ko ni be jamana wɛrɛ kɔnɔ a kɛra Afrique a kɛra Europe a kɛra yɔrɔ ni ko k'i ye malien dɔrɔn mɔgɔw b'u kunkoro kɔ ta di k'i lajɛ n terikɛ dɔ y'a fɔ ne a ma mɛn kosɛbɛ yɛrɛ ko ale taara sugu la kabini mɔgɔw y'a dɔn k'ale ye malien u bɛ kado d'a ma cɛ aw ye cɛfarinw ye aw ye jamana cɛfarin jamana ye u ye mun fɔ an ye histoire la ja o tiɲɛ ye donc ça veut dire k'an ka hɔrɔnya sabatira an ka hɔrɔnya sigina ma donc o ye victoire fɔlɔ ye victoire fɔlɔ o ye mun ye c'est que sécurité la bɛɛ b'a dɔn bi an tɛ réplique k'a fɔ k'an bɛ segin an kɔ ka segin an kɔ pour soldats bɛ boli o tɛ yen bilen soldats bɛ ka kɛlɛ kɛ bi de pour que u ka taa nord la u ka taa kɛlɛ kɛ u ka fɛn bɛɛ kɛ bi na terroriste bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u ka base bɛɛ de détruire an bɛ yɔrɔ min na bi ne y'a mɛn premier ministre bɛ k'a fɔ ministre de la défense fana ye caman fɔ a kan donc baara de kɛra lakana hukumu kɔnɔ fo ka se bi terrorisme kɛla olu de terroriser len do bɛ ka boli ka don mɔgɔ jama tigilamɔgɔw nana ka baara kɛ ka ratissage kɛ ka banbaciw gɛn i b'a ye k'a fɔ ni finitigilakaw taara ni foroba ca kɛbagaw ma sigi u sigiyɔrɔ la banbaciw bɛ tila ka na segin tuguni i b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔdenw bɛ tila ka boli donc o ye ko ye vraiment baara in kɔnɔna na u kan ka se k'u fanga di min ma pour que ka se k'o lawaleya donc n'an y'a jateminɛ bakuruba la n'i y'a jateminɛ an bɛ embargo kɔnɔna na ɲinan san kelen an tun tɛ embargo kɔnɔ an n'an ka partenaires ko donnen don ɲɔgɔn na bi o tun tɛ yen fɔlɔ donc an bɛ se k'a fɔ tiɲɛni yɛrɛ la n'an ko an ka tiɲɛ fɔ u b'a fɔ min ma k'o ye rectification ye a ye gɛlɛya ni ɲangata ni gɛrɛntɛ min se malidenw ma a ma o nafa lase malidenw ma donc an bɛ se k'a fɔ fanga ɲɛmaa n'a ka fangadenw tiɲɛ yɛrɛ la u dɛsɛra dɛnɛ min taara ka da u ka jamana ɲɛmaa fɛ ani jamana kɔnɔdenw fɛ a waati kɔnɔna na k'a fɔ a bɛna kɛ solution ye ka se ka jamana bɔ gɛrɛntɛ kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ bi vraiment an fɔra an jigi kɔ jamana kɔnɔdenw fɔra u jigi kɔ saba o bɛ sugu b'a la o bɛ sugu ni kura la o bɛ arayida la o bɛ woninda la waati kelen bɛ kati sugu la ko fɛn caman gɛlɛyalen don bi an bɛ taa ɲɛfɛ min ye jɛkulu dɔ fana bɛ yen ni o ye fondation Friedrich Ebert Stiftung ale fana ye gafe dɔ bɔ gafe min bɛ wele ko Mali maître n'o ye dasumusumuli gafe ye ka malidenw ɲininkali yɛrɛ jɔnjɔ kɔnɔ k'a dɔn maaw ka hakilina ye mun ye yeta ye mun ye farancɔrɔ faga kunnɔmɔ a baaraw taacogow la kabi u nana nimisiwasa b'a kɔnɔ wa yala malidenw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye a ko kɔnɔna la hakilina dɔw sɔrɔla o kow la sabula olu ka jate la u y'a yira k'a fɔ transition ko a mobili b'a boli k'a ka di wa ko a bɛ ka taa Mali ka nafa la ko jama fanba nisɔndiyalen don ni furancɔrɔ faga y'an bɛ donni minɛ i ko bi renouveau ye kuma di jamanaden dɔw ma o fana ko kan o de ko bɛ ɲa di malidenw bolo an k'olu fana lamɛn. Ni a sɛgɛsɛgɛli walew bolila maa 2,000 ani 300 ani 44 kan ni u si yɛrɛ b'a ta san 18 ka yɛlɛ ka bɔ marabolo ani Bamako faaba kɔnɔ. Sɛgɛsɛgɛliw dɔw kun ɲɛsilen don kunnafonidi siraw kan Mali la ni balila mɔgɔw la kosɛbɛ u y'a ye k'a fɔ ko 100 sara la maa si tɛ kunnafonidi siraw kan n'an k'o ma presse écrite u min yɛrɛ kuma ma bɛn kunnafonidi sɛbɛn baarakɛla dɔw ma. N'i taara maaw ta minnu bɛ denmisɛnnin ye parce que ni enquête ta a taara san 18 k'a bila san 20 ni fɛn a tuma la i bɛ fɛn mun di o la mɔgɔ tɛ se ka kala don o ko la maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u ye kunnafonidi ta sɛbɛnni fɛnw kɔnɔna la o ye maakɔrɔw de ye maa minnu n'u bɛ retraite la maa minnu n'u ka baara u mɛnna faso kɔnɔ baara la ani maa minnu n'u bɛ baara kɛ administration na olu de bɛ kunnafonidi sɛbɛn ta k'a kalan ne m'o maaw ɲininka e ye maa damadɔ ta i m'a ɲɛfɔ i ye maa minnu ta u ka statut n'u ka fɛnw ye mun ye e ko dɔrɔn ko jaabiw kɔnɔna la ko kunnafonidi sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛnni kɛ k'olu t'a ye fufala k'i ma kelen tɛ yen mun bɛ i kunnafoni mun bɛ kibaruya sɔrɔ o kunnafonidi sɛbɛnw fɛ o waleya ye mun ma anw nisɔndiya kosɛbɛ. Kunnafonidi sɛbɛn feerebaga Babuya Ture ale b'a jira k'a fɔ ko n'i y'i sɛbɛn kunnafonidi sɛbɛn feereli la k'i bɛ se ka da u ka fɔliw na dɔɔni. Sayi n'i y'a ta 100 o 100 n'i y'a di revendeur ma i b'a sɔrɔ mun bɛ san a tɛna tɛmɛ den 4 100 o siri 100 kun bɛ den 4 den 5 a tɛ tɛmɛ o kan donc n'i ye 500 yɛrɛ ta i b'a sɔrɔ dɔw 30 20 et quelques vendus seulement yɔrɔ kɔni à peu près u ye mun fɔ a bɛ t'o la donc an bɛ se k'a fɔ ka kuma tiɲɛ dɔɔni b'a la. Ka tɛmɛ ni jaabi ninnu kan
kunnafoni di sɛbɛn kɔni ye sira ɲuman ye jamanaden caaman bolo ka se k'u yɛrɛ kunnafoniya wa ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ. tabarikala amina ta bacho kone renouveau donc baro kono politique dakurunya kele IRD kiri ye jaabi kun fɔlɔ min bɔ ko IRD kuma kana bɔ a ɲɛma sida fɔlɔ fɔ jaabiw ka bɔ Saligu Sanogo ko o ka o daminɛ cɔli Guanyo n'a ka maaw k'u daminɛ cɔli fɔlɔ nin ye kiri hakilina min bɛ yen ni a bɔra ka bi i k'a dɔn k'a fɔ ko yanni mɛn kalo tile 31 cɛ sabula gafe min bɛ yen ni kuma samana ka se tribunal sanfɛla min na da de bɛna don a sɛbɛnfura dɔ kiri tigilamaw b'a jateminɛ k'a kɔfilɛ k'a ɲɛfilɛ k'a dɔn jɔn da ye tiɲɛ ye IRD ko kan ka tɛmɛ jɔn ka bolo kan ko yanni o cɛ ko balani dunun min bɛ yen k'u ka balani bila few ma si kana balani de fɔ fɔlɔ IRD ko la nin kɔni jaabi bɔra ka bi fɔlɔ kuma an bɛna sigi k'o lajɛ jaabi jumɛn bɛna bɔ o la Maimuna Wezarago ale bɛna ko tɔ sɛmɛtiya ye. Sɔgɔmada in na commune 5 tribunal la a yirala k'a fɔ ko Saliku Sanogo ale ni Guanyon Kulibali k'u si kana kuma u yɛrɛ tɔgɔ la walima ka mɔgɔ wɛrɛ bila ka kuma IRD tɔgɔ la fo ka taa se nin kiiri in kuncɛli ma. Tribunal y'a yira fana k'a fɔ ko Saliku n'a tɔɲɔgɔnw k'ulu kana sɛbɛn foyi tɛgɛ nɔbila kɛ walima ka waleya wɛrɛ kɛ URD tɔgɔ la. Nin kiiri in kɔni koɲɛ bɛ cour d'appel ka bolo kan halisa n'a ko yɛrɛ bɛɛ bɛna sigi sen kan mɛ kalo tile 31 nata. tabarikala saga ye 37 sɔrɔ Mali parti politiques a bɛ RPM ko fɔ Rassemblement pour le Mali gesedala maaw ADEMA PAICJ n'o ye diden maaw ye professeur Jɔnkunda ani a ka jamakulu ka taa se min ye IRD min gulonnen don fɔlɔ ADP Maliba ani ASIMA CFP tɔ caman tɔ bɛ yen n'o dɔ ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali tɔnw ye belebelew bɛ yen misɛnmanw bɛ yen ani tɔ mun yɛrɛ bɛ yen n'olu kɔni yɛrɛ kasiw bɛ nbalaro tɔntigiw bolo mabulu kɔnɔ ka yaala nin bɛɛ ye tɔ ye Mali la jɛmu faga kadara kɔnɔ tɔ ciyali a dɔw kɔni bɛ yen bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ ɲini na ni tɔw ye tɔn o tɔn bɛ yen kan ko u ni sɔgɔma ko faga ɲini waati ma se labɛnw na kɔlɔsi buguda sira kuraninw na bɔ ni mabilibaw ye ka taa kuma kuraninw fɔ tuguni nin bɛɛ ye jamanajɔ baara dɔ ye Fanta Tumuta yɛrɛ k'a fɔ ko ɛseke campagne kɛla a bɛ taa numu bozo kibaruya y'a yira n na k'a fɔ k'i b'a fɛ ka parti dɔ sigi sen kan aw ka Bɛlɛdugu yan fan fɛ mɔgɔ bɛ se ka kalatura kuma la n'an y'a to a f'i ye sisan ayi i ma ɲininka n'i y'a tɔgɔ fɔ i b'o facture sara i ma ɲininka a tɔgɔ la i ɲininkara de parti bɛna sigi sen kan wa a tɛna sigi sen kan parce que n y'a mɛn Mamadu El Konare b'a fɛ ka parti bɛna sigi sen kan tile 2 in o ye parti min ye Bɛlɛdugu ka maa o maa bɛ yen n'i ko k'i bɛna faga mara i bɛ fɛn min kɛ Bɛlɛdugu ya fɔlɔ i b'a tilankɛ kɛ an bɛ wote ye ni wote sigira i b'a tɔ da. Est-ce que aw ta in bɛna bɔ? O de don dɛ ka taa mana biri an la anw yɛrɛ ye Bɛlɛdugu k'an ye bɔra o dɔ pewu. On s'en compris. Baasi tɛ aw fɛ yen nɔ n'a bɛ k'o cogo la o ka ɲi kojugu. N'i ko i bɛ sira dilan ni sira ye 50 mètres ni sira ye kilomètre 100 n'o y'o fankelen dilan n'a ye kilomètre 50 dilan n'a ma président sɔrɔ don n'a ma sɔrɔ a bɛ taa goudron wuli ka bɔ yan o ka wuli cogo di an kuma an ye kalan min da a y'an dan taze ye aw de bɛ yen sisan donc kibaru ta ko fɔlɔ o tun ye ni Amadu k'i fo an bɛ taga Sori fan fɛ ni sanga kofɔlen in na siraba kibaruyaw olu kɛnɛ kan bi sɔgɔmada in na tani ka segin bɛ cogo di an ka sirabaw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna la hali ni o y'a sɔrɔ la bi kɔni tɛ baara nka tani ka segin a bɛ cogo di ni sanga kofɔlen in na Makan Jakite Makenzi anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi don i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira